Sama mone bi million joro na kunu hamina kodo. Odela sama mone ma fen faraka wari chili musaka oka. Wa aka nogoni mali wari chisiro be. Amada o made sama mone bi do fara odi kuna warika. Ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni. Awa sani ke oke ni sama mone application yi. Awe wari soro aka konti bonisi la. Kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela. Naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la ka sani wereke na ye walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yere la aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soro ka to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi aw bisimila hotel lafiya la niko hotel lafiya wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hotel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hotel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya hôtel lafiya ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban I kiniboloya fan fɛ I bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ I kiniboloya fan fɛ I bi se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ I komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDM SA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDM SA mun ka surun aw la
bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bares restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier in sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. a wele kun tɛ baasi ye baara min bolo dalen do dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musaka ko ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci guwaw ni ɲɔgɔn cɛ ngonga o y'a kɛ cogo ye dugutigi nin gɛlɛya waati nin na o bɛ sɔrɔ dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa o tɛ baasi ye n'i y'a dan ne ma dugutigi komi pompe kɔlɔn ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bi so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ an bi so kɛ dɛrɛmɛ fila ye dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la Saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya an ce i musokuntigi jɔn ye wele Sitan de wele la bi m'an wele n'i tura Sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten dugutigi Sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ ba Sunkalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la nɔn tɛ Sitan tɛ kalabanci ye nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ Basunkalo e filila dɛ nka bi bila faso ka kɛsu de kɔnɔ Basunkalo ni gɛlɛya bi jamana kan a bi ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa a fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw o ka kan bari faso b'an ni ko caman cɛ a b'an ni mun cɛ nin hutigɛ ma Sunkalo i miiri dɔɔnin dɛ e musonicinin ka jigili kɛra opération ye yan a dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw Basunkalo aw ye cikɛlaw ye engrais bi di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa Basunkalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ nɔn tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la a faamuna tiɲɛ na nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye
an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye alamisa ye alamisa bɛɛ b'a kalama k'a fɔ jani sanfɛ an bɛ kuma di mɔgɔw ma bonya ni karama kɔnɔna hakilina min b'i fɛ bilasirali min b'i fɛ degun min bɛ yen ka kɛ n'i ka baarada ye i b'o o di n'ala sɔnna ma an n'o kɛ wolomasiri tabaw bingali min kɛra juye kalo tile fɔlɔ minɛn dɔw kun taara bamaciwale kɛbaw fɛ n'o ye blende ye ale ni mɔbili kelen ani maramafɛn wɛrɛw Nyoro Sorasiw ka wulikajɔ senfɛ ani dugudenw ka dɛmɛ o sera k'o minɛnw sɔrɔ Mamadu Masawule Samakɛ général de brigade ale tun bɛ Kidalikaw fɛ taamana nin y'a siɲɛ filanan ye kabini a bilara ɲɛmaya la ka t'i ɲɛda an ka kɛlɛkɛcɛw kan douane dugujukɔrɔmugu dilanminɛnw ale y'i bolo da o dɔw kan Segukaw fɛ sa denmisɛnninw maa 600 olu bɛ kan bibiliki la yen n'o ye kerecɛnakaw ka kan ye musow bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ kusala Sikasokaw fɛ yaasa ka se ka nakɔ kɔnɔfɛnw bayɛlɛma a bɛ se ka mara ka mɛn cogo min na ninnu mina fara fana seko ni dɔnko bita an bɛ taa Kidal dɔgɔkun kelen tulo ni ɲɛnajɛ ka se ka basigi ni lafiya la na cɛfɔ ni kanbɛn wolomasiri tabaw ka senkɔrɔma dondoli hukumu kɔnɔna na min ye ORTM bolofara min bɛ Kidal Sidi Elmedi Albaka ale n'a ka cɛdenw olu ye dɔgɔkun kelen ɲɛnajɛ kɛ min sɔrɔl'o la an na o da aw ma seko ni dɔnko ale kɛnɛ kan minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna ale bɛ sini sira kan nin waati na n'o ye Mamu Dafe ye filɛli yɛlɛma yaasa ka se ka taa bolo di ɲɔgɔnma wura kuraw ɲini seko ni dɔnko ta na sira fɛ a taalen o baara la chinois olu fɛ nin waati in na an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an b'a yira aw la sa k'a fɔ bi sɔgɔmada in na an bɛna kuma di maa min ma o ye Ibrahima Sako ye Ibrahima Sako ale ye maliden ye a bɛ balo de ta ka bɔ Senegal ka na n'a ye Mali kɔnɔna na mɔbiliw b'a bolo jagokɛla don nin waati in na a y'a yira sa k'a fɔ degun dɔ bɛ u ka min ye degun in ye a ko ale kelen tɛ degun in bɛ maa bɛ Kayi sira kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako Dakar sira kan degun min b'u kan a ye dɔ fɔ an ɲɛna la an nana dɔ di aw ma a bɛ se k'a faamuya cogo min na bi sɔgɔmada in na entre Dakar et Bamako, précisément. En éléphant là, il pourra cailler, il y a des cas soro. Il y a un serein qu'on connaît, bimam bla kumana, ampe kumana. Il faut que serein mette là sans fla, au sans fla, bon, au tafarafo, au tamina. Bon, il y a un atout au kumbo. Serein n'a pas comment. Kasi misra nafa ka bon dɛ ne y'a jateminɛ ko Mali yɛrɛ ni marchand i bɛ don Mali la presque a bɛ se ka fɔ 70% est-ce que a tɛ don sira in fɛ jateminɛlikɛlaw bɛ se k'a jateminɛ an kɔni ta ye kunfɛ jate ye ten avant tout ça Kasimu an bɛ kuma critique tɛ hakɛ ɲini de don parce que fɛn dɔw bɛ yen nɔ o jamanaden ka hakɛ n'i ye camion jateminɛ vignette de bɛ sara camion na bon Kayi région yɛrɛ nafa yɛrɛ kama nafa min bɛ bɔ Kayi région na minnu bɛ Mali la commune ba don a plupart a bɛɛ bɛ bɔ Kayi région na économiquement donc cela veut dire sira in ye jamana yɛrɛ poumon jamana yɛrɛ ninakili sira yɛrɛ de ye sira in ye n'i y'a jateminɛ quoi bon ne ɲɛna sira yɛrɛ bɛɛ tɛ ka bɔ Kayi ka se Jɛma ma 300 kilomètres wallahi ngalon man ɲi anw hali sini an bɛ Asimu kɔ wallahi an bɛ Asimu kɔ fo saya wallahi an b'a fɛ bi an b'a fɛ sini an b'an faso bɛɛ bi an b'a faso fɛ sini mais fɛn dɔ bɛ an ko tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye jamana nafa sɔrɔ sira ye sira min ye 300 kilomètres ka taa ko o bɛ da san 2 kɔnɔna na san 2 2 ans pour 300 kilomètres i tɛ sɔn k'o kuma fɔ diɲɛ yɔrɔ si wari ko kuma
se ka fo la fo se ka fo o la jamana budget 2000 et quelques milliards joli de jamana budget yɛrɛ wari kilancɛ bi sɔrɔ sira min na 300 kilomètres ka dɛsɛ k'o dilan san 2 kɔnɔna na min ka se o san 4 na sira tiɲɛnen don mɔgɔw kumalen don ka dɛsɛ a tɛ se k'a faamuya kuwa a dilan tuma fana tɛmɛna parce que bi fɔlɔ i bɛ musaka don a la bi ni k'i b'a dilan i bɛ musaka wɛrɛ don a la minnu tɛ kelen parce que insécurité fana nana i sen don a la an dun kumana dɛ ɲinan y'an san 2 ye an b'a kuma na an san 2 ye an b'a kuma na sira tigɛli fila an ko sira in bɛ tigɛ sira in bɛ ka néglige ni kumana ko an wari dira entreprise ma u ye wariw bon entreprise ye wari bon a mana kɛ cogo o cogo entreprise tɛna wari sara o hali n'u b'a sara olu bɛ kɔnɔ olu ka wari sara sira ka dilan tiɲɛ yɛrɛ la baara sumayara quel qu'en soit le sérieux du travail k'a fɔ ko baara bɛ kɛ ka ɲɛ cogo o cogo gɛtɔrɔ bɛ da diɲɛ jamana bɛɛ la an b'a kalama ni sira in ye urgence de ye vraiment nkalon man ɲi sira in négligera sira in nafa kama bon k'a mɛn yɛrɛ k'a fɔ ko sira in tiɲɛnen don an minnu bɛ kɔfɛla la Sénégal yan précisément maloya ko de don an ma parce que a ɲɔgɔnna tun b'olu fɛ yen u ma san 2 k'a kan wa sira in bɛɛ de don han Keɲeba sira o Kayi sira o c'est honte k'a fɔ ko jamana nafa bɛ sɔrɔ sira minnu fɛ adamadenw mago bɛ ɲa sira min fɛ i y'a faamuya bala o de fɔlɔ kan ka dilan ni dugukɔnɔna sira dilanw ye ne kɔni bolo wa i b'a fɔ yɛrɛ sira in yɛrɛ maa jan t'a ko la CMC o tɛ se ka kuma an b'o kɔrɔ dɔn ne b'o kɔrɔ dɔn i y'a faamuya bala CMC tɛ se ka kuma SENPER tɛ se ka kuma ne b'o kɔrɔ dɔn syndicat tɛ se ka kuma ne b'o kɔrɔ dɔn mɔgɔw kan'o kɔrɔ dɔn ne b'o kɔrɔ dɔn voilà mais jamana k'a dɔn a yɛrɛ ye k'a baara kɛ quoi yala sira yɛrɛ nafa kama quoi voilà n tun bɛ fɛ ka nin de las'aw ma quoi hakɛto bɛ nin ka sala la Mahamadu sinon bi kɔni tiɲɛ yɛrɛ la baara ka gɛlɛn an bolo bi dɛ wa transport tun b'an bolo 8,000 na bi transport kɛra 12,000 ye balo transport balo an bɛ min donni ka na n'an tun b'a sara 8,000 bi a kɛra 12,000 ye o ye camion tigɛli conséquence ye camion tigɛli fana an kumana camion tun bɛ se ka to yen ni camion b'a ka visite technique kɛ o bɛ taa tigɛ a mana tigɛ a bɛna a b'a ka visite technique kɛ i y'a faamuya bala mais camion minnu dépasselen don olu tigɛli jara bɛɛ mais minnu bɛ règlement IMOA kɔnɔna na n'an yɛrɛ nana ni ko wɛrɛ ye k'a fɔ ko tigɛli ka kɛ o kɔnɔna na o tun bɛ se k'a to ni visite bɛ kɛ mais minnu dama tɛmɛnen don diɲɛ bɛɛ b'olu camion dɔn diɲɛ bɛɛ b'a camion tigiw dɔn polisi b'a dɔn gendarme b'a dɔn douanier b'a dɔn olu minɛni k'olu lajɔ yɔrɔnin kelen de o ye ɲɛ ka baara de o tɛ baara wɛrɛ ye o bɛɛ b'o dɔn hali fiɲɛtɔ b'o dɔn o k'a fɔ olu camion ninnu kan ka minɛ k'a jɔ olu camion ninnu dɔw minɛna k'a jɔ mais est ce que pratique min bɛ kɛ est ce que a pratique dabila la est ce que a dabɔra min kama a ɲɛna wa u ka ɲɛfɔ an ɲɛ kɛ voilà camion minnu tigɛra k'olu bila sira la est ce que olu camion dɔw tɛ sous charge t'a la bi ya est ce que olu camion dɔw tɛ continuer ka sous charge kɛ bi ya bon o tuma na baara ye mun de ɲɛ sisan ka transport bɔ 8,000 na ka taa kɛ 12,000 maa si tɛ kuma i b'a fɔ foyi ma kɛ jamana kɔnɔ bon yan Sénégal y'an ka minɛnw bɛɛ magasinage ni Star bɛ an ka minɛn bɛɛ lajɛlen na jamana in kɔnɔ yan bi on est en train de perdre des millions mɔgɔ si tɛ kuma Kasim bi an bɛ fɛ k'a dɔn camion tigɛli ka se bi ma an b'a fɔ camion tigɛra a ma diya an ye dɛ camion minnu kan ka tigɛ o tigɛli bɛnna an ma bɛɛ b'o dɔn k'a tigɛ a impactera mun de k'a nafa kɛra mun de an bɛ fɛ k'o dɔn o k'a fɔ k'a nafa kɛra nin de magasinage ni Star conteneur bloqueren don Dakari yan funci t'a ban maliyɛnw de bɛ ka million walahi min bɛ sara a ka ca ni miliyariw ye a bɛ Sénégali économie de lataaɲɛ mais a tɛ Mali économie lataaɲɛ quoi
donc fo cadre k'u miiri u k'a kɛ ala n'a kira kama quoi i y'a faamuya bala u ka to ka faamaw conseiller ko ɲɛnamaw na quoi maloya t'a la quoi n'a ye initiative min ta n'a ma ɲi c'est à dire recul maloya kana mɔgɔ minɛ quoi i ka segin kɔ quoi donc welewelekan de don k'a las'u ma u ka an magɛn en tout cas on est dans les 1500 problèmes au Sénégal ici a joué Sere Sariko ni magasinage ko ye voilà min ye sira ko ye wallahi chauffeur tɔɔrɔ la bi chauffeur tɔɔrɔ la sigi chauffeur de ta y'a la sɛgɛn wallahi chauffeur ta y'a la sɛgɛn wa minan fana dɔ bɛ ka fara minan bɛɛ sɔngɔ kan o ma se kuma ma bɛɛ b'o kalama bon o tuma la maintenant olu ka baara impactera mun de kan n'a kun ye sira de sira tɛ yen sira tigɛlen don bi mɔgɔ tɛ se ka taga mɔgɔ tɛ se ka na bon sira min dun don fana jamana yɛrɛ nafa yɛrɛ bɛɛ bɛ tɛmɛ o sira kelen de fɛ ni sécurité kow bɔra yen na bi priorité min kan ka kɛ Mali la o ye sira dilan de ye donc nin de don ne tun bɛ fɛ ka nin de fɔ en tout cas nous on est dans le problème au Sénégal ici an bɛ problème kɔnɔ transport yɛlɛnna an ka minɛnw bɛ magasinage la donc welewelekan don k'a lase faamaw ma n'u bɛ se k'an dɛmɛ cogoya min na u ka wuli ka n'an dɛmɛ o cogoya la merci. Ibrahim Sako jagokɛla don a bɛ balo ta ka bɔ Dakar port la ka na n'a ye Mali kɔnɔ yan a sigiyɔrɔ bɛ yan cogo min a sigiyɔrɔ bɛ Dakar o cogoya fana na degun min bɛ sirabako in na n'Ala sɔnna a ma sira yɛrɛ a kɔlɔlɔ ye mun ye a bɛ mun ɲɛ an ka jamana ye Modibo Maw Makalu ye min fɔ a la n'Ala sɔnna a ma kibaruya in kɔnɔna na an n'an da don o la fana ale ni sɔrɔko jamana ɲɛmaaw bɛ se k'u hakili to sɔrɔko la cogo di maaw kana se ka bin degun kɔnɔna na nin waati laban ninnu na an na tila ka an da don o la babu in ale kelen in kɔnɔna na fala ye n'an bɔra yen sa an b'a yira o la k'a fɔ ko nin kalo in tile 8 min ye Kidalikaw fɛ ye commandant min bɛ yen n'o sigilen don sa PCA kunna n'o ye kɛɲɛkayanfan ye dugukoloko hukumu kɔnɔna na général de brigade Mamadu Masawule Samake ale taara Kidalikaw fɛ yen nin ye kabini ɲɛmaaya in dira ma nin y'a siɲɛ 2nan ye sabula fɔlɔ ta la mɛ kalo tile 23 ale ni général de corps d'armée Sadio Kamara n'ale wolomasiri tabaw ka ministre ye a n'o taara ɲɔgɔn fɛ Kidalikaw fɛ a bilara ka taa o fana nɔfɛ wulikajɔ min kɛlen filɛ ni Mamadu Masawule fɛ o ye ka taa baara kɛcogo lajɛ ani cɛdenw yɛrɛ bɛ cogo di bi Kidal ale marabolo ni a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ni juguya ni bamancɛwale kɛlɛli baaraw bɛ ka kɛ cogo di kɛnɛ ka ye général Mamadu Masawule Samake a y'a ye k'a fɔ ko cɛden minnu bɛ yen k'u galabu ka kɛnɛ kosɛbɛ a ko ko a ka cɛdenw k'u galabu ka kɛnɛ wa min ye u jɔlen don u sen kan u bɛɛ lajɛlen hakilila tigɛlen don k'a fɔ ko jaabi ɲuman bɛna sɔrɔ don nataw la Mamadu Masawule a ye nin fɔ kɛnɛ ka ye a y'a yira fana k'a fɔ ko ani cɛdenw yɛrɛ de sigira ɲɛŋɔɛ min bɛ se ka fɔ u yɛrɛ hakilina ye min ye u b'a fɛ baara ka ɲɛ cogo min na yɛlɛma minnu bɛ se ka kɛ ani faranga minnu bɛ yen ani bilasiralikanw ale y'o bɛɛ lajɛlen da u tulo kan min ye baara in ye sa yɛrɛla k'a fɔ a bɛ ka kɛ waati min na sa binkaliw cayalen don kosɛbɛ an ka jamana fantan 4 fɛ Kidal kɛrɛnkɛrɛnnenya la a b'ale ka mara kɔnɔna na bi ka kɛ ni dugukoloko ye wa a y'a ɲini u fɛ fana min ye dugudenw ye u kana ɲinɛ olu kɔ wulikajɔ bɛ kɛ u k'u jija maa minnu bɛ yen n'olu nalen n'u meleke dugudenw na n'u dugudenw k'olu ɲini ka bɔ ɲɔgɔn na général Masawule Samake a y'a yira fana k'a fɔ ko dugudenw fana u k'a to k'a fɔ ko u bɛ se k'u dɛmɛ ni kibaruya caman ye baara ale kɛcogo ɲuman na maaw n'u bolominɛw la kɔlɔsili hukumu kɔnɔna na Masawule Kidal taga fana senfɛ a ye welewelema da dugudenw bɛɛ lajɛlen ye u ka se ka wulikajɔ kɛ sabula sɔrɔsilaka minnu bɛ Kidal kɔnɔna na bi u ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen tɛ wolomasiri taba ani muguci ma dɛmɛ u b'o ta ka ɲɛsin dugudenw ma kuma caman baloko ta nasira fɛ furakɛliko ta nasira fɛ ale ni jiko k'o bɛɛ lajɛlen fisaya nɔgɔya u bolo cogo min na Masawule ko kɛlɛ min bɛ nin waati na a ka gɛlɛ ɲi ni jugu n'u donna dugu kɔnɔna na a ka gɛlɛ ka se k'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na o la fo dugudenw ka kɛ u sɔrɔdasiw fan fɛ yaasa baara bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na a ko min ye nin ko in ye a ko sigana ka bon kosɛbɛ wa min ye baara in ye a kan ka kɛ ni basigi ni kɔlɔsiliba ye yaasa maaw kana bɛɛ lajɛlen ɲami ɲɔgɔn na bamanciwale ni juguwale kɛbaw fatɔ i kana taa se fɛn wɛrɛw ma a ye i sinsin o kan kosɛbɛ Masawule y'a yira sa k'a fɔ ko min ye teliya wulikajɔ ani galabu kɛnɛya baara in a tɛ taa o kɔ wa a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye dugudenw ye u k'u jija u ni dugudenw ka bɛn kosɛbɛ baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na nka ko min yɛrɛ bɛ yen fana n'o ye kɛlɛbolo ɲɛmaa minnu bɛ u bolo jɛkulu o jɛkulu sigilen don n'o ye bolofara ye Kidal kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o fana bɛ sɔn ka baara nɔgɔya u bolo kosɛbɛ yaasa wolomasiri taba olu ka sini ni sinikɛnɛ baaraw
olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min basigi ni lafiya o ɲinini kɔnɔna na Mamadu Masawule Samake a ye nin de fɔ kila wolomasiri tabaw ye. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Mali bingali tara ka ɲɛsin a ma juillet kalo tile fɔlɔ Kayi ale ni an ka marabolo caman Nyoro di Sahel b'o la Gogi bɛ o la Molodo ani Ɲɔnɔ bɛ o la Sandare ka taa se Bafulabe ma yɔrɔ 7 in bɛɛ lajɛlen kɛlɛ kɛlen kɔfɛ sa min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw ye u y'a yira k'an ka hakilina kɛ kelen ye ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na hali bi ka se ka mɔmɔli kɛ ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ o mɔmɔli hukumu de kɔnɔna na sa min ye an ka blende kelen o kun tara juguw fɛ ka taa n'o ye ale ni mɔbili dɔ ko Kia n'o ye mɔbili pick-up lama de don olu bɛɛ lajɛlen wolomasiri tabaw sera k'o sɔrɔ ala ni dugudenw olu ka wulikajɔ n'u ka kibaruya ɲumanw dili la maramafɛn wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla sa ka se ka boloda o kan dugudenw olu ni wolomasiri tabaw kɛlen k'u bolo don ɲɔgɔn bolo Ɲɔrɔ ale marabolo kɔnɔna na min ye colonel Gilbert Jara ye ale ye chef d'état-major post contrôle tactique avancé Ɲɔrɔ di Sahel kaw fɛ yen kuma in bɛ nanzarakan na Radio Mali mɔgɔw olu de y'a ɲininka. Effectivement, c'est un engin blindé lors de l'attaque de Gogi a été enlevé par les groupes terroristes. Et suite aux informations données par la population, d'ailleurs que je salue de passage, on a dépêché une mission, plus une équipe IOD, pour aller le récupérer. Vous savez que nous sommes en période hivernale, il n'est pas facile de mouvoir sur le terrain avec des engins lourds comme ce type. Donc les groupes terroristes, n'ayant pas pu bouger avec l'engin, l'ont garé quelque part dans l'optique de repasser et de le récupérer. Au même niveau, suite à des informations aussi données, nous avons aussi dépêché une équipe pour aller récupérer un Kia qui était aussi embourbé. C'est un Kia qui a été enlevé lors de l'attaque de Sandaré. C'est pourquoi nous ne cessons de solliciter l'appui des populations. C'est vraiment un appui capital pour nous. Donc nous les appelons toujours à concourir et apporter les bonnes informations aux FAMA afin que nous puissions mieux les servir et les secourir. La détention d'un engin genre par les groupes terroristes, je sais que peut-être quelque part le moral de la troupe serait touché. D'ailleurs, c'est pourquoi nous avons jugé nécessaire de sortir et d'informer l'opinion nationale. Informer aussi nos frères d'armes que l'engin qui a été enlevé est bel et bien retrouvé. Ayiwa Gilbert ko ko olu ye kibaruya sɔrɔ ka kɛ ni u ka blende ye o la sa u ye équipe bila ka taa minnu bɛ n'olu bɛ dugu jukɔrɔ mini bɔ n'o o ye déménagekɛlaw ye ka taa fara maa kɛrɛnkɛrɛnnenw kan mɔbili min bɛ yen n'o ye blende ye a ka fɔ la o kɔni bamanci wɛrɛ kɛbaaw ma se ka taa n'o ye sabula samiya in na a minɛna bɔgɔ fɛ nka u y'a sɛnsɛn ka taa dogo tu dɔ kɔnɔna na dugudenw ka kibaruya ɲuman y'a to u sera ka u bolo da mɔbili in kan mɔbili in nafa kama sa o de la ko u ye kibaruya di kɛ o fana tɛmɛnen kɔfɛ tuguni u ye kibaruya sɔrɔ fana k'a fɔ ko mɔbili fitinin dɔ wɛrɛ fana bɛ yen k'o ye Kia ye u taara ka t'o fana ta sabula bɔgɔ tun y'o minɛ u kun tɛ ka se ka bɔ ka taa n'a ye donc armée a ye ninnu bɛɛ lajɛlen salo ka na n'u ye kelen taara Sandarekaw fɛ yen min ye tɔ kelen dɔ in ye o taara min ye u yɛrɛ ka kɛlɛ kɔnɔna na Ɲɔrɔ yɛrɛ marabolo kɔnɔna na a y'a yira sa k'a fɔ ko dugudenw bɛ fo u ka kibaruya ɲuman dili la wolomasiri tabaw ma baara kɛcogo ɲuman na wa fana ko kibaruya in kun kan ka di ko sabula mɔbili ninnu tununnen u ye kibaruya di a ka kan ni a ɲɛna k'a fɔ ko a sɔrɔla tancogo la a ka fɔ maaw ye ko armée sera ka i bolo da a ko kan ka se ka ɲɛ sɔrɔ a ko la an bɛ to halisa wolomasiri tabaw ka gun an bɛ taa douanelakaw fɛ yen douane maaw ye siganama dɔw minɛ ni dugujukɔrɔ muguw bɛ dilan ni minɛn minnu ye min ye tubabukalo in tile 8 ye an b'a dɔw tulo ka se k'a fɔ ko nɛgɛ kanɲɛ 20 waati min ye douane ale ka brigade min bɛ Bamakɔ yan n'o ye brigade mobile ye ale ni a ka cɛdenw olu ye sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ k'a ye k'a fɔ sa ko min ye maa dɔw kɔni bɛ ka bɔ an dafɛ jamana dɔ la kibaruya sanuman dir'u ma k'a fɔ k'u bɛ kari 2 kɔnɔ ka na min ye kari in ye sa ale nana ka bɔ an dafɛ dugu dɔ la dugu min tɔgɔ ma fɔ minɛn minnu tun b'a kɔnɔ sa olu minɛnw kɔni u y'olu sɔrɔ k'a sɔrɔ a minɛnw olu man ka don ka baara kɛ n'a ye an fɛ yan wolomasiri taba ninnu n'o ye douanelakaw ye u ye mɔbili minnu minɛ sa u y'a kɔnɔna sɛgɛsɛgɛli o de daminɛ dɔɔni dɔɔni fo ka taa bɔ minɛn minnu kan sa n'olu dogolen don o kun ka ca kosɛbɛ sabula kunnafoni dir'u ma cogo min na olu yɛrɛ ye wuli ka jɔ kɛ joona k'u ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen lawuli ka taa fo ko in ale kɛnɛ kan bɛɛ min ale ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ minɛn minnu sɔrɔla maa ninnu ka mɔbiliw kɔnɔna na sa
o ye bamansiwale k'a fɔ dugujukɔrɔmugu yɛrɛ bɛ doni mina min ye n'o bereke 165 o tun bɛ a la mugujugu yɛrɛ sirila min bɛ sa n'o o y'a détonateur ye o 825 o fana yera mina ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa u bɛ baara kɛ ni min ye n'o ye rouleau ye o 49 tun bɛ a la 49 in sa a bɛɛ lajɛlen janya bɛ taa sɔrɔ mètre 250 ma ale ni mètre 250 o y'a kelen janya ye o bɛ taa bɛn sa mètre 2020 ani 250 ma n'i y'a ye sa k'a fɔ ko min ye bɔnbɔn fana o fana 9 tun bɛ minan ninnu na bɔnbɔn minan ninnu bɛɛ lajɛlen girinya bɛ taa bɛn sa kilomètre k'a fɔ kilogramme 360 o de ma u y'a jira k'a fɔ ko min ye ni minan ninnu fɛn fɛn filɛ nin ye ni ninnu golosira ɲɔgɔn na dɔrɔn min ye bamansiwale wale kɛbaaw bolo u bɛ se ka baara kɛ ni nin ye min bɛ tiɲɛniba don jamana ale kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na hali bi duwanlakaw fɛ ka se k'a lajɛ ko in a nana cogo min na ka se k'a sɛgɛsɛgɛ maa ninnu tun ye fɛɛrɛ jumɛn kɛ sa mobili 2 in na sa mobili in ale fenêtre yan fan fɛ sa n'o ye car in ye u kun ye dɔw dogo olu kɔnɔna na climatiseur min fana bɛ mobili la sa u ye dɔ bila o fana sanfɛla la yɔrɔ min fana bɛ yen sa n'o o ye yɔrɔ dogolen fana ba ye n'o ye tuyau d'échappement o yɔrɔ fana na k'u kun ye dɔ dogo ye yɔrɔ la sa maaw kɔni bolo tɛ se ka da yɔrɔ minnu yɛrɛ kan fiyewu u ye minan ninnu tilan ye nin ko in douanelakaw ka bataki la u y'a jira sa k'a fɔ ko nin kan ka kɛ kɔlɔsili ye ba ye sabula mali jamana bɛ sira min kan bi a sira ma nɔgɔn maa minnu filɛ nin n'u bɛ ka nin wulikajɔ ni nin ba ninnu kɛ u bɛ na ka na dugujukɔrɔmugu k'ale de dilan sa ka tila ka jatigɛ k'o bonya walima sɔrɔ k'a fɔ wolomasiri taba bɛ baara fɛn fɛn la sa ka se ka olu bɛɛ lajɛlen bali ka jatigɛ caya jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ o la sa douane maaw y'a jira sa k'a fɔ min ye minan ninnu yɛrɛ dilanbaw fana b'an fɛ yan bi u caman bɛ yen u bɛ nin baara in kɛ ni minan ninnu sera ka se u ma olu kɔni ye nin sen ta in bali o la sa ko bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la basigi ni lafiya ɲini ni o hukumu kɔnɔna na douane ɲɛmaa n'o ye inspecteur général de douane Amadu Konate n'a ka cɛdenw ye sa ko u ka maaw minnu ye nin wulikajɔ kɛ ko k'u fo ko sabula min ye ministre des finances ye a ye min ɲini u fɛ o de ye nin ye ale min bɛ k'u dɛmɛ su ni tile u ka baaraw olu kɛcogo ɲuman na jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na Falaye i ka pɔni y'a tɔgɔ dɔ maaw da tuguni dɛ kunungo muso dɔ taara i suru ne ko ni mɔgɔ bɛ baro la a b'a fɔ ma ko 3e pont bɛ o kɔrɔ sisan Bamakɔ yan ni mɔgɔ min ye baro kɛ n'i ye kuma caya ko n ka cɛ i bɛ 3e pont yɔrɔ dɔn dɛ o kɔrɔ ye mun ye ka t'i fili ne kibaru kɔni tɛ taa fili ka taa fili an m'an fili Segu fo k'an fili yan ayi kiba ko kunungo Falaye Dabaliba Musa n'o ye Musa Jara ye ale ka fasiri kɔnɔna na sa ko kɛra kunungo pont 3nan na ko min ye maaw gawo kamana na kosɛbɛ nɛgɛ kanɲɛ 13 waati ko min ye muso dɔ kɔni ye o nana ka na pont 3nan ale sanfɛ n'o ye 3e pont ye ka ti ka i fili ka jigin ka t'i suru baji kɔnɔna n dayi ba in don a sɛbɛkɔrɔ falen don nin waati in na Falaye maaw kɔni de nana sa anw minnu zanni kelen kelenw bɛ yen an bɛɛ binna an ta fɔcogo la dɔw kɔni maaw taara pewu dɔw ja tigɛra olu yɛrɛ tun b'a fɛ ka segin ka t'u ka so ko n'a ko bɛ taa k'olu tɛna nin kɛnɛ in kan tuguni musow ni ɲɛji denmisɛnninw ni ɲɛji Musa ko min ye waleya in kɛra maa minnu ɲɛna olu ko muso k'a jiginna ka bɔ moto taxi dɔ de sanfɛ ko k'a ka minɛnw bɛɛ lajɛlen bila kɛrɛfɛ ka yɛlɛ dɔrɔn k'i suuri ka jigin maa wɛrɛw y'a jira k'a fɔ ko a nana ka n'a ka mobili de jɔ ko k'i kɛ ba kan polisilaka minnu tun bɛ ko in kɛrɛfɛla la Falaye Musa ka sɛbɛnni na a ko u ni kalaman de nana ko in min ye ba polisiw ye olu nana sa ka na mɔgɔw bɔ yen ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen basigi k'a fɛsɛfɛsɛ min ye polisi 3 in ye sa u y'a jira k'a fɔ maaw olu bɛ se cogo min na ka tɛmɛ pont kan yaasa jama mana fara ɲɔgɔn kan cogo min na o baara bɛ se ka bɔ yen cogo min polisilakaw y'a jira k'a fɔ sa maaw ka t'u ci la nin ko in olu ye sapeur pompier wele olu ka baara de ye nin ye Falaye sapeur pompier fana nana nɔɔni kɛlankana minnu b'u bolo olu ye ba ta kun fa kun k'a nɔɔni fo suta zunu u ma maa ye u ma muso ye dɛ maaw dun ko muso in fili ka jigin dɛ nka ɲinini tora sen na i n'a fɔ Dabaliba Musa y'a fɔ cogo min fo ka taa se waati jan ma muso kɔni a nɔ ma ye a yɛrɛ ma se ka lasɔrɔ maaw bolo nka min ye a ko muso bugunnatigɛ fana o ma se ka dɔn kun jumɛn y'a to a ye nin waleya in kɛ Musa ko o ma se ka dɔn ko nka min ye mara ɲɛmaaw ye ale ni finitigilakaw olu kɔni tor'u ka baara la sabula ye olu b'a ɲɛdɔn nka ale Dabaliba Musa wa ale taara ci wɛrɛ la Falaye 3e pont
amina babu sika ka don la amina seru wele contre ka bongomi amina troisième point babu fo mo ka famia min be yere ne ni ke ba ngoni ya ma ya fo ngoni ngamba fe be mo ka me min be fala fengoro be te blade fengoro be atebla me kelen pedro ne fo bi ma to yi mama ibita babli ko la ki ibita saraka bo kana ta ji suru jila kana ta nono suru jila de ake gunga igata feo fe na fora igata bla ba kono kana bla ba kono ake gunga igata mamunun tado ubina takata nai na ija dinga se ka do ubina no fe sikoron ga otlo bana trawla ka munu be yoro inson waro mino munu me jibonga ulbaro mino medda o kelema bi falai foi te ko kunte mina foi kuna ngolonte foi langolonte kanyare la kawfo mi kalabangoro trawla kaw yo dugutila kaw kulu fana fo yirima jo dugutila kaw trawla kaw do kulu fana fo medda o fana yoro la falai ko na kutigi de bi yala nyanve na mboro la amte fanve amusoro kana mi conseil de ministre ale keneka yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabla an ka client aw ni ɲanguma yurugu yi tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jeu et pari de kan jeu et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka telefɔni na ni o ye message ye i mɔgɔ mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorolakɔli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorolakɔli ni a tolen kudo la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleyajugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleyajugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ci. Orange Money. An ka troisième point to yi an ka suta dunun to yi an ka segin ka taa kulubakaw fɛ yen dugu bɛɛ n'a dasiri don kuluba min ye jamanakuntigi ye ale sigiyɔrɔ ye yen ye laadala sa araba o araba minisiri bɛ ɲɔgɔn jɛɛrɛ ale kɛrɛfɛ ye a b'a fɔ ma sa ko conseil de ministre fala ye kununko ta kɛnɛ ka kumaw bɛɛ lajɛlen lamɛnlen kɔfɛ bɛn kɛra ka ko min ye sariyakisɛ minnu bɛ u ɲɛbila sariyakisɛ min b'u bolo minisiriw ka olu dantigɛ kelen kelen jɔyɔrɔ fana u y'o di maa dɔw ma minisiriw ka baara minnu bɛ yen n'olu bolodalen don ani baara minnu n'u y'olu waleya ka ban da donna nin bɛɛ lajɛlen na kununko o la sariyakisɛw ta na sira fɛ sa minisiri min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya ni sariyakisɛ 2 ye ɲɛbila sariyakisɛ 2 min tali kɛ min na sa o y'u ka DRH n'o ye ressources humaines ye i b'a dɔn ko sariya min bɛ yen n'o b'o ko kunna o ye ordonnance ye min bilara sen kan mars kalo tile 4 san 2019 san o la sa sɛbɛn in ale kɔni kun sigira sen kan k'a jira k'a fɔ sa minisiri so kelen walima 2 olu bɛ se ka jɛ directeur de ressources kelen na fala ye yaasa ka se ka politiki fɛɛrɛ minnu bɛ jamana kɔnɔna na ka kɛ ni yiriwali siraw ye maanifin minnu bɛ n'olu bɛ baara kɛ olu ka ko tɔbɔtɔli k'o sigi sen kan ko nka ko a nana ye k'a fɔ sa san caman tɛmɛnen kɔfɛ majɛ yera baara in na koyi sariyakisɛ kura o sigira mars kalo tile 27 san 2019 o bɛ dantigɛli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ DRH ale sigili la min ye an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiriso ani maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka minisiriso o la sa avril kalo tile 14 u ye sariyakisɛ kura dɔ ta n'o ye décret ye san 2010 ka sɛbɛn in na kurakuraya yaasa baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min san 10 tɛmɛnen kɔfɛ a nana k'a ye k'a fɔ ko majɛ bɛ sɛbɛn in na fala ye fo yɛlɛma ka kɛ ka bɛn ni diɲɛ yɛrɛ taabolo ni sariyasun ni siginiden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ bi ani an ka jamana yɛrɛ taabolo kura ye k'o la sa ko min ye DRH ka sariya min tun bɛ yen ko k'a falen ka bɛn ni san 5 nata ye yaasa a ka se ka mago ɲɛ a ka baara ka se ka nɔgɔya a bolo minisiri kelen n'o ye Ablaye Diop ye ale ye sariyakisɛ wɛrɛ fana ta tuguni fala ye
cellule de planification statistique min bɛ Mali ni jamana wɛrɛ tɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ni nanzarakan in fala ye nin bɛ kimɛli de kɛ ani sɛgɛsɛgɛli ka lajiraliw kɛ yaasa ka se k'a yira jamana bɛna taabolo jumɛn kɛ a ka taasiraw baw la k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ sariya min bɛ o cellule yamaruya fala ye o sariyakisɛ sigira sen kan février kalo tile 27 san 2007 a tun bɛ tali kɛ min na sa o ye sa minisiriso kelen walima minisiriso caman olu bɛ se ka jɛ ka baara kɛ cellule in kɔnɔna na ka kɛ n'an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔbaa ale kuntilennabaw ye a kibaruyaw a n'a sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛsin an ka jamana ma nka a nana ye sa ka fɔ ko sariyakisɛ min sigira o ko hukumu kɔnɔna na mai kalo tile 28 san 2007 san k'o sariyakisɛ fana ye a dan yira han yɛlɛma kan ka don a la yaasa laɲiniba minnu bɛ yen bi ka kɛ ni baarakɛlaw ye ka kɛ ni laɲiniw ye an ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ baara taabolo la k'o bɛ se ka don a kɔnɔ cogo min na san 5 nataw la Ablaye Diop ale y'o fɔ minisiri min bɛ baarakɛlaw ka ko kunna cɛfɔ ni kan bɛ baarakɛlaw ka hukumu kɔnɔna na n'o ye Fasun Kulubali ye Keba terikɛ e terikɛ tɛ de i ko sanu tɛgɛ jalen ko Fasun t'i terikɛ o tuma ni maa minɛna maa min fɛ o t'e teri ye aya n bɛna fɔ Fasun ye n'i ko k'i bɔra a ka teriya la Falaye baarakɛlaw ka minisiri dala teliya la ale ye baara dɔ sigi sen kan n'o ye décret ye décret in bɛ tali kɛ mun na sa ko ka dɔ fara baarakɛlaw sara kan conseil des ministres ale ko sa faso ka cakɛlaw marabolo minnu bɛ yen n'o ye collectivité territoriale ye olu ka sarako k'a bɔ dugumada la ka na sanfɛda la ko k'a lajɛ kundamanin ka di u ma min bɛ se ka bɛn u ma nin waati in na o la sa maa minnu bɛ baara kɛ o kɔnɔna na n'o ye contractuels ye école karamɔgɔ kunda n'o ye maa wɛrɛw ye minnu bɛ baara kɛ école karamɔgɔ kunda marabolo kɔnɔna na ka taa se baara in yɛrɛ ɲɛnabɔbaa bɛ maa minnu bolo sa n'o ye minisiriso yɛrɛ ye ale ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sa ka sigi sen kan ko sabula Mali gouvernement ale ni baarakɛlaw ka tɔnjɛkulu tun y'u bolonɔ don sɛbɛnna a fɔ masa ko pacte de croissance Falaye o sigira sen kan août kalo tile 25 san 2023 Mali gouvernement min ye patronat ye n'o ye juraw ka soba ye ka taa fara sa baarakɛlaw ka lafasajɛkulu bɛɛ lajɛlen kan o kɔfɛ sa k'u ye jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen fana sigi u bɛ se ka ɲɔgɔn ye yɔrɔ min na sa k'a lajɛ sarako ani musakako ni jɔyɔrɔko minnu bɛ nin baarakɛla ninnu kun kan a bɛ se ka lajɛ cogo di dɔ bɛ se ka fara a kan cogo min na min ye o ko hukumu de kɔnɔna na sa minisiri Fasun ale y'a yira sa k'a fɔ k'u k'u jija sa ka jɛkulu sigi jɛkulu min na tuma o tuma u na ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɔgɔn hakili jagabɔ baarakɛlaw bɛ a la cogo min ye CNP maaw bɛ a la minisiriso maaw yɛrɛ b'a kɔnɔna na u ka se ka kuma ka bɛn fɛn kan fɛn min bɛ se ka faamuya n'o bɛna n'a to sa baaraw bɛ se ka sigi o de la sa février kalo tile 4 k'a daminɛ la sa ka taa se mars kalo tile 11 ma u ye baara ninnu kɛ ko Falaye k'a lajɛ u bɛ se ka bɛn minnu kan k'u ka bɛnkanw o wolola min na o de filɛ nin ye koyi o ye sa ko k'a lajɛ min ye indice ye n'o ye sara yɛrɛ kimɛlikɛla ye ko k'o yɛlɛ sanfɛ dɔɔni yaasa dɔ bɛ se ka fara faso baarakɛlaw ale ni marabolo taw kɔ dɔ fara olu kan min ye nin ɲɛbila sariyakisɛ in ye sa n'o o taara a ko min ye majoration ye Falaye 100 sarada la 5 buruburu 5 ko k'o fara kan ka bɛn ni janvier kalo tile fɔlɔ san 2026 ye faranga wɛrɛ fana bɛna kɛ tuguni 5 buruburu 5 100 kan k'o bɛ daminɛ janvier kalo san 2028 min ye 6 buruburu 5 ye k'o bɛ daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ san 2030 san o kɔrɔ sa baarakɛlaw dɔw bɛna na fara u ka sara kan janvier kalo nata ne tɛ jɛn n ka juru kɔ maa bolo tuguni olu bɛ faso ta la anw b'an yɛrɛ an ye kɛ yɛrɛ ye o zɔn kɛ yɛrɛ ye est-ce que t'anw fana ta in lajɛ aw ta bɛ se ka to ten an k'aw ta in do ten aw ka ɲi nin nɔgɔ in na ta a kana a ta gouvernement maaw fɛ olu ye faso ye aw ye kɛ yɛrɛ ye de y'a mɛn a b'a kɛ mɔgɔ ala b'a ni mɔgɔw m'a dɔn ala b'a dɔn aw ye koyi Falaye n ko anw kun bɛ baara la an journaliste 7 u y'an ta ka taa n'an ye minisiriso dɔ baara la n'an bɛ ka baara kɛ a ka d'anw ye a ka ban joona mais minisiriso mɔgɔ ninnu tɛ fɛ a ka ban joona anw y'u ɲininka ko mun de bɛ ko cɛ k'anw fana sa ko ninnu bɛ dɔ fara olu ka per diem kan de anw ko ye mun ye
ko amina baram ga tlo ko anta ya ko na papier ndu ma ko ba sinya ko be do de fara lutaka awnu afraka ngana u demede an ba nga essence bo an fana yini ngo ba ata to an fana ka do ministre ka fa nga fana ni feni ndo ka kan u ko no ka nga sabali ko ma me faso kanu de la faso kada fala ni fonctionnaire we ko fa te yinu ka prime ko re wa we ta yoro fonctionnaire ba ka prime calculer o so ka fa non mais il faut aimer ce pays là ça ay ke to na faire doni ala ka so mangaye miye ni sarako yin falai faranga mi flene ni gouvernement transition yo tako ke ka musa ka beti joseph wari milliard keme ani saba million keme kononto ani bioro ni duru ba keme wolo ba biolofla ani wolofla ale ni keme wolofla ani drome tan ko gouvernement ko akango musa ka de bo yasa sara faranga do fara saragai absaka nye soro tugumina nina ke ni soja ba barakala obolo bi de ha ninga fusuma de ama wuli ka kele ka tara ka dawma gerafu ma ke ko ka do fara ka o gouvernement de afraga wali ni bela sawara do bu ko ka gerafu ka tugunu ko ka condition mai o te bala ko isiki ka laje be do ye ka ko nyine ko ru ko sisa o ba jabana barakala ka cha redi milliard keme ko ni saba akacha million keme kononton ani bioro ni duru ba keme ani biolofla wolofla ani keme wolofla ani drome tan ko odebna na fara ko inga falai jamana bna na obaka musaka kono yasa ka seka ni sara faranga sara do fara saragai ka se go sigi senga na morai conseil de ministre ay joro di mauma joro ko ta na sra fesa ministre mi me anga jamana ni jamana chesra na ko kuna ko Ablaye Job ale ko sa ko ministre ambassadeur Mali bla sigide Egypte ka fe na sigiro ka ngabe Kerma Samba Alhamdou Babi sharia tu do ta do ni nya to ko foto ko su do sa wa do sisa vérificateur général koro ni je ngar siga kari de ibe ga tlela ale tu ye développement social ségali a boro de la katake vérificateur général ale de ga général ka chade vérificateur général secrétaire général si ça kera ambassadeur mi nye babi sama Alhamdou Babi ama fo sa ngo alsa alaka do fara garske ka alaka ta fanga ko ala ananga malien munu me Egypte ka o fei anuka ben sigila ministre mi me nobe kalango kuna falai ale chef de cabinet kurata oye Mamadou Kamara oye kol karamo ye conseil technique Segou Oumar Damele ale ye travailleur social ye ale taraka ke conseil technique ye ministre sombe anga jamana dugujugoro nafa ko kuna ale conseil technique kelenta oye Badra Alou Sidibe oye administrateur civil ye ministre mi be nobe jagoni soroko kuna anga jamana kona ni izini baw ale chargé de mission kelenta oye Ablaye Maïga ye ale économiste directeur du centre malien pour la promotion de la propriété industrielle o nyema basa okara Issoufou Smela Moulaye ale ye école karamo ye nyini kala fanado ministre sombe dugukolo ko kuna anga jamana kono ale inspecteur de domaine et des affaires foncières o nyema ba ale inspecteur d'ota Bakari Sarugo ale ingénierie construction civile la o joro dira alema ministre sombe seko ni dongo kuna no ye an yɛrɛ ka ministre ye ne bɛ ministre caman na o fala ye kana jigina ne b'a caman de la mamu ka ministre so ko inspecteur à l'inspection de l'artisanat et du tourisme o kɛra Modibo Mamadou Jakite ale école karamɔgɔ ye camancɛ kalanso la palais de la culture o ye directeur kura sɔrɔ n'o ye palais de la culture Amadou Ampate ba ye jɔn na taara fɛn na ale kɛra conseil technique ye ministère la o ale ka adjoint ba de tun bɛ ka ko ɲɛnabɔ yanni directeur kura ka sigi directeur kura tɔgɔ de filɛ nin ye o ye Sulemani Baceno ye Sulemani Baceno ale administrateur des arts et de la culture ye ministre ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na sa ministre min bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o o ye Ablaye Diop ye a ye conseil de ministre ladɔnniya sa baaraba min kɛra kɔsa in na CEVI kaw fɛ Espagne
n'o bɛ diɲɛ seleke naani ka sigi naani n'an ko fɔ ka ɲɛsin musaka ko ma yiriwali bɛ se ka kɛ cogo min premier ministre n'o ye général de division docteur Ablaye Mayiga El Hadji ale tun bɛ o ko kɛnɛ kan ni Mali délégation ba ye délégation in sa a taara jamanakuntigi de tɔgɔ la ka taa an jeniyɔrɔ fin o kɛnɛ in kan ye Fala ye musaka bɛ se ka don cogo di ka yiriwali kɛ k'a daminɛ juin kalo tile 30 la ka taa se juillet kalo tile 3 ma sevikaw fɛ yen Jɔpu ka bataki la ko baara kɛra Jɔpu ka sɛbɛn na sa a y'a jira k'a fɔ ko min ye conférence in yɛrɛ kɛnɛ kan n'o ye jɛrɛ in ye jamanakuntigi 35 olu de tun bɛ kɛnɛ kan premier ministre 12 jɛrɛ jɛkulu olu ka ciden 30 o tun b'a kɛnɛ kan ka bɔ diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ sɛgɛsɛgɛliw ni lakɔlɔsiliw kɛlen ka kɛ ni musaka ko ye ka ɲɛsin yiriwali ko ma a yɛrɛla sa ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka sɔrɔ yaasa ka bɔ dala kuma na lawaleyali ka se ka kɛ yiriwali kuntalajan bɛ se ka sɔrɔ cogo min kɛnɛ kan ye min ye Mali premier ministre ye ale kumana AES jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ni Asimi Goyita ka yamaruya ye Ibrahim Traoré ani Abdramane Chani yaasa baara min bɛna kɛ AES kɔnɔna na ka ɲɛsin yiriwali ko ma ko yɛlɛma ka don a la falen ka don a la wa u k'a to fana min ye lakanako ye u k'o ta u ka ba la sabula bi yiriwali foyi tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ni lakana tɛ yen bɛɛ ni kelenya sinsin ni cɛfɔ ni kanbɛn diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ani yɛrɛma hɔrɔnya ko k'u ka u hakili to o la ɲɔgɔn ye in sen fɛ sa Jɔpu ka sɛbɛn na a ko min ye fanga ɲɛmaa ye n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye Fala ye ko ani diɲɛ maabaw caman ye ɲɔgɔn ye min ye vice secrétaire général des Nations Unies n'o o ɲɛsinnen don sa yiriwali ko ma cɛncɛnfo ka jamanaw kan sa a n'o ye ɲɔgɔn ye directrice min fana bɛ yen n'o bɛ club de Sahel kunna fana farafinna an fanfɛ bolo fɛ a n'o fana ye ɲɔgɔn ye premier ministre ani an ka maa minnu bɛ Espagne kaw fɛ yen a ka tagali sen fɛ Ablaye Jɔpu ko k'a n'olu fana ye hakilila falen kɛ ko bɛɛ lajɛlen ye o ye ministre min bɛ courant ni jiko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a fɔ ko min ye jɛrɛ belebeleba yɛlɛmali kuraw ta na sira fɛ courant ko ta na sira fɛ ka taa se nucléaire ko ma farafinna o jɛrɛ tun bɛ ka kɛ Kigalikaw fɛ Uranda juin kalo tile 30 ka taa se juillet kalo tile fɔlɔ ma ko ale tun b'o kɛnɛ kan ko baara in sigira mun kan sa fɛɛrɛ ni dabali jumɛn bɛ se ka sɔrɔ yaasa kɛnyɛrɛye tigilamaw ale ni min ye courant yɛrɛ sɔrɔ cogo ɲuman a bɛ se ka teliya cogo di farafinna ko baabu ye tali kɛ o la jɛrɛ in sa ale sigira sen kan min ye Uranda jamana fɛ ale ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don sa n'a bɛ fɔ ma sa ko agence internationale de l'énergie atomique ale ni commission économique n'o o ye union africaine ka comité ye Fala ye k'olu de ye baara in sigi sen kan nucléaire ko a bɛ se ka don ba la cogo min na farafinna premier ministre min bɛ sa Uranda tɔgɔ la ani Niger olu tun bɛ baabu in kɛnɛ kan ye Kenya o fana maa falen dɔw fana tun bɛ yen Mali ale ministre ani Togo ta olu fana tun b'a kɛnɛ kan ni maa falen caman ka bɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ministre ko sa ko kɛnɛ in kan ye Mali yɛrɛ da donna kuma na ka kɛ ni a yɛrɛ ka misaliyaw ye baaraw kan ka taa cogo min Mali la ani degun min bɛ yen ka se ka olu ɲɛfɔ ko wa fana ko min ye laɲiniba min kɛra sa o ye maa 600,000 maa 600,000 olu bɛ se cogo la ka courant ale sɔrɔ diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye yiriwaliw ye ani magɛnw olu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ka kɛ ni waati gɛlɛma kɔlɔlɔw ye Mali kɛnɛ kan ye fana yɛlɛma minnu kɛlen don bi Mali yɛrɛ ka courant ko ta na sira la ani basigi baara min na kɛ ka taa o ko ɲɛnabɔli ko na sira fɛ bolo ni ɲɔgɔnma ani cakɛda jɛkuluw fɛ sa yaasa ka se ka mɔgɔ minnu bɛ bi n'o kɛlen don ka degun yɛrɛ kɛ Fala ye k'o ye courant u sirilen don kosɛbɛ taji la k'a yɛlɛma k'a kɛ ɲamaw ye walima k'a kɛ sira wɛrɛw ye min b'a to a bɛ nɔgɔya sɔngɔ fana bɛ se ka jigin cogo min na dugudenw ma jɛrɛ in k'a ye o laɲini kɛ ministre ko sa a ka laseliw sen fɛ énergie nucléaire min kan ka na sigi farafinna sa a y'o kuma fɔ min ye o baaraw bɛna kɛ cogo di Mali jeni ministre a ye Mali yɛrɛ ka hakilinaba n'o ye Mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn ni san 2063 ma o kɔnɔ kumaw ani fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigilen don yiriwali ko ta na sira fɛ Mali kɔnɔna na ka bɛn ni san 2024 ka taa se san 2033 ma k'a y'a da don nin bɛɛ la ministre min bɛ muso den ani du kunna ale conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko ɲɛbila baara dɔw olu kɔni kɛra AES jamana olu fɛ o baaraw kan ka kɛ AES jamana maaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ka ɲɛtaali kow kan juillet kalo tile 13 ka taa se a tile 18 ma o kan ka kɛ ɲamekaw fɛ Niger nin jɛrɛ in sa yanni ale cɛ a yira sa k'a fɔ ko kabini utu kalo tile fɔlɔ san 2024 musow jɛra k'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛnna yan n'o ye Mali Burkina Niger ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara min bɛ yen n'o ye musolakaw ka ko ye o bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na fɛɛrɛ ni dabali ka se ka kɛ o ko hukumu kɔnɔna na tɛgɛnɔ bila in kɛra musow tɔgɔ la don yɛrɛ farafinna tɔgɔ la
u ye a sɛbɛn fasiri ka se ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamu cogo min musow jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya cogo min na sa AES ale yɛrɛ kɔnɔna na ko hukumu kelen de kɔnɔna na sa maa mafalen minnu bɛ jamana ninnu kɔnɔ olu na ɲɔgɔn ye juillet kalo tile 14 na tile 15 san 2024 san 2025 yanni minisiriw olu ka lajɛ ka taa daminɛ juillet kalo tile 17 lajɛ in yɛrɛ kɛ kun ye min ye sa ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan musow yɛrɛ ka se ka to ka ɲɔgɔn ye u ka fɛɛrɛw k'olu sigi ka kɛ ni jamanakuntigi AES jamanakuntigiw ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigilen sen kan musolakaw ka ɲɛtaa ko musow ka sariya ko ka dɔ fara musow jɔyɔrɔ ko ka min ye waleyaw timɛli kɛnɛw kan ani musolakaw bɛ se k'u sen don cogo min na farafinna an fanfɛ bolo baaraw bɛɛ lajɛlen na minisiri min bɛ musow ka ko kunna Alibi Falayi a ko ko juillet kalo tile nata in tile 31 o ye farafinna musow tɔgɔla don ye ɲinan ta in sa ko ye ko Mali musow tɛna to kɔ koyi wale ɲuman dɔn ale ni wulikajɔ musow bɛ se cogo min na ka kan hɔrɔnya ka ɲɛsin u yɛrɛ ka yiriwali baaraw ma min ye jamana farafinna kɔnɔna na ko baabu bɛna sigi o kan nka Mali kɔnɔna na sa u kɔni y'a ta sa ka yira k'a fɔ sariyaw olu labatoli kuma tɛ farafinna degun minnu dara ka sa ka se ka olu latilen o hukumu kɔnɔna na farafinna bɛna na ka baabu k'o kan ka se ka fɛɛrɛw sɔrɔ cogo min na musolakaw jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya cogo min na sɔrɔ ko ta nasira fɛ farafinna musow yɛrɛ ka se ka wuli ka jɔ kɛ min ye tiɲɛni ni degun minnu kɛra olu bɛ se ka latilen cogo min na nka Mali kɔnɔ yan sa don in u y'a yira sa ka u bɛna na sigi sen min kan sa o ye sen min ye sa n'o ye dakun ye o ye ka fɛɛrɛ sigi sen kan kiiri ani adamadenya ni sɔrɔ ko ta nasira fɛ min ye sigida ko ye musow jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya o la cogo min na ka musoya baaraw k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ ani k'u ka hakɛw k'olu sinsin ko nin barokun dakun in senfɛ sa u bɛna barosigi caman kɛ musow yɛrɛ ye fɛn minnu sɔrɔ fɛɛrɛ minnu bɛ musow yɛrɛ bolo u ka sariyaw n'u ka jow n'u ka jalakiw n'u ka kow bɛɛ lajɛlen bɛ don bɛrɛ min kɔnɔna na ka kɛ ni sɔrɔ ni sigida yiriwaliko ye ko a na tali kɛ o la minisiri min bɛ ni o ye médecin colonel Asaba Jalo ye Falayi ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko bana n'o ye kɛbaka bananin ye dengue ko dɔ farala kan ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kan o la sa jamanakuntigi Asimi ale ko k'an ka tangalanw kɛ an taalan ye an k'an kɔlɔsi banaw la yaasa an kɛnɛma bɛ se ka to cogo min na sabula maanifin fɛn o fɛn n'i b'a kɛ a k'a sɔrɔ i ka kɛnɛ conseil de ministre Bamako juillet kalo tile 9 san 2025 secrétaire général du gouvernement Babrama Kulubali. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. an bɛ segin ka na Kayi gitɔrɔnko la Kayi sirabako min ye Modibo Mawo Makalu ye ni ale ye sɔrɔ dɔnnibaa ye a y'a yira min ye studio a fɔ Renouveau Télé maaw olu tun y'a wele k'a ka ɲɛfɔli kɛ ka kɛ ni bingali minnu kɛra ani gɛlɛya minnu kɛra lakɔlɔsili jumɛn b'a bolo Renouveau ka baabu min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko grand jury olu y'a wele alamisa tɛmɛnen n'o ye juillet kalo tile 3 ye Modibo Mawo Makalu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko f'an ka wulikajɔ o matarafa min ye waleya min filɛ nin ye n'o bɛ ka taga ɲɛsin an ka sɔrɔw ma an k'an jija yaasa u kana na an ka jamana a ninakili minɛ nin baabu ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra sa tile 3 bingali minnu kɛra an ka jamana kɔnɔna na olu kɔfɛ min ye an ka nin sɔrɔ yakubayaba in ye a ka hakilinaw la sa a kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko bi Bamanciwale Jugawale kɛbaaw ka fɛɛrɛw kɔni sigilen don sa Kayikaw u bɛ se cogo min na ka olu mabɔ jamana na ko Kayi bingali Modibo Mawo Makalu ka fɔ la k'a ma kɛ kunfɛ fiyewu ko sabula n'i ye Kayi ta k'a jateminɛ min ye an ka jamana yɛrɛ sɔrɔ a baw belebelebaw olu bɛ Kayi kɔnɔna na i y'a ye k'a fɔ ko baara in senfɛ n'o ye bingalikɛla ninnu ye u taara bin jamana yɛrɛ usine 3 kan wulikajɔ in senfɛ Kayi ale mara la ko bi ko Kayi jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ
gitɔrɔn bɛ bɔ Dakar ka taa Bamako ka taa Dakar fala ye ko 100 sira la ko an ka minɛn minnu bɛ yen ko 70 o de bɛ tɛmɛ o sira in fɛ koyi ko Mali sɔrɔ a sinsinnen don Kayi yɛrɛ kɔnɔna ka kɛ ni usines ni sanubɔyɔrɔbaw ye a ko min ye bingali ninnu ye ko a ye degun wɛrɛ lase ko maaw tɛ min ye kosɛbɛ o ye kuran baara minnu bɛ senna nin waati in na ni Kayi yɛrɛ bɛ se ka kuran caman di ka se k'an bɔ an ka degun kɔnɔna na k'a bɛ dansigi kɛ o fana na Modibo Magalu ko maaw kan k'u hakili to o la ko sabula an ka sɔrɔ minnu bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ ni jamana mɔgɔw bɛ ka baara kɛ n'o ye bi o ye 100 saradala 6 ye min ye jamana ale bɛ se ka dɔ fara o kan cogo min na k'o de kun kan ka sigi sen kan ko nka ko n'i y'a jateminɛ ko degun bɛ a la Modibo Magalu y'a yira sa ko an ka sanu an ka kɔɔri olu jɔyɔrɔ ka bɔ an bolo ko nka ko nin waati laban in na k'an ka hakili to an ka sanubɔyɔrɔw la kosɛbɛ kuma tɛ min ye Lulu Gungoto ye ko ale ye sanubɔyɔrɔ belebeleba de ye maa 8,000 o de bɛ baara kɛ ale kɔnɔna na ko wa ko n'i y'a jateminɛ ko min ye sanubɔyɔrɔ belebeleba mun bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ o don wa fana farafinna bi sanubɔyɔrɔ belebeleba minnu bɛ yen min ye Gungoto Lulu ye a ye filanan ye farafinna bɛɛ lajɛlen sanubɔyɔrɔ belebelebaw la sanubɔyɔrɔ belebeleba 10 minnu fana bɛ diɲɛ kɔnɔ bi Lulu Gungoto ko a tɔgɔ bɛ o fana na ko n'an y'an sigi k'o lajɛ lakana ma ta ka ɲɛsin o yɔrɔ ma ka labɛnw kɛ k'o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi ko a ko bɛ gɛlɛya don nataw la kosɛbɛ ko sabula an ka kɔɔri o t'a togo kɔrɔ la tuguni Mali kɔɔri ko a bɛ ka bin ka sababuya kɛ min ye kɔɔri min bɛ taa kɔ kan a yɛrɛ ko cayara nin waati laban in na Modibo Magalu ko sa ko min ye sɛnɛfɛnw ye sɛnɛfɛn minnu bɛ yen n'o ye an bɛ da dumunifɛn minnu sɛnɛ ani an ka kungolafɛnw ko olu jɔyɔrɔ kɔni an ka PIB la k'o ye 40 de ye 100 sarada la wa 40 yɛrɛ fana k'o fana jiginna han k'a kɛra 35 ye ko o dɔ bɔra a la a ko sa ko an bɛ waati min kɔnɔna na sɔrɔko yɛrɛ ta na sira fɛ min ye musakako ye wari mankan man di ale ye k'o bɛ fɔ kuma caman ko nka ko fɛɛrɛ minnu bɛ ka sigi sen kan gouvernement fɛ k'o bɛ se ka taa ɲɛ sabati ka yiriwali sabati n'o y'a sɔrɔ hakili bɛ to a la k'a dɔn k'a fɔ nin waati ninnu na sɔrɔ busɔn yɔrɔ minnu b'an bolo maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka na sɔrɔ baaraw kɛ olu k'a dɔn k'a fɔ ko lakana dɔ bɛ se ka kɛ u ye ko wa k'an k'an jija fana min ye an ka jamana majɛ dɔ b'an ka jamana kɔnɔ fala ye k'an k'o lajɛ ko dɔ bɛ se ka b'o la cogo di Mali bɛ musakaba min sɔrɔ san kɔnɔna na nin ye ko 100 sarada la ko 50 bɛɛ lajɛlen bɛ taa sara la ko k'a sɔrɔ an bɛ jɛkulu minnu kɔnɔna na n'o ye UEMOA ye o ko k'i ka sɔrɔ la san sɔrɔ min ye 100 sarada la i kana tɛmɛ 35 kan ko anw ta ye 50 ye k'o kɔrɔ sa ko min ye 800 miliyari 800 an bɔr'o la ka taa miliyari 1,000 na nka an ka musakaw an'an ka sɔrɔw a bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn mɔgɔw ka saraw n'u ka nafaw n'u ka jɔyɔrɔ ko olu musakaw ma ko b'a to sa siraba tɛ se ka dilan kalanso tɛ se ka sigi sen kan ko wa ko min ye Mali yɛrɛ ye a kan ka se ka wuli ka jɔ min kɛ nin waati in kunna n'a kun kan ka kɛ 100 sarada ka 7 sɔrɔ n'o ye b'a yira k'a fɔ ko yiriwali bɛ sen na k'an ma se k'o sɔrɔ an bɛ 6 de la ko nka ko ni an y'an jija ka bɛn sabati ka lakana sabati ka wulikajɔ sabati ka se ka baaraw kɛ k'an ka jamana kisi a ngɔnɔ tali ma a ka sɔrɔ ko ta nasira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko ɲɛ bɛ sɔn ka sɔrɔ a ko la Modibo Magalu a ye kumaba minnu fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fala ye Renouveau sanfɛ ala kumabaw ye nin ye k'an k'an jija an ka sɔrɔ ale kana kɛ dɛnkɛrɛfɛ ye kuma tɛ Kayi mara kɔnɔna na ko labɛnw ka sabati usine ba minnu bɛ yen yɔrɔba minnu bɛ yen k'u bɛɛ lajɛlen lakana ka lakɔlɔsili ta ka ɲɛsin u ma maaw kana taa dangari u la sabula k'a kɔlɔlɔ fɔlɔ o ye baarakɛbaliya de ye maaw bɛ kɛ o tɛ kɛ baara la o ka jugu kosɛbɛ ni usines olu datugura n'an bɔra Modibo Magalu la fala ye kibaruya telimanw sira fɛ sa an b'a yira o la k'a fɔ ko min ye baki ale corrigeli Gawokaw fɛ yen ko a baara bilara retard la fala ye bɛɛ kun sigilen na ka sa k'a yira k'a fɔ ko juillet kalo tile fɔlɔ ko min ye baki corrigeli ye n'o ye denmisɛnninw ye ɲɔgɔndan minnu kɛ ko nka ko a daminɛna nin kalo tile 7 studio tamani maaw ye kunnafoni di u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ko in daminɛbaliya joona k'o sɔrɔla mun fɛ denmisɛnninw ye ɲɔgɔndan kɛ sɛbɛn kan n'o ye kopi ye ka bɔ Kidali ni Menaka ani Ansongo olu ma Gawo kɔnɔna sɔrɔ joona bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ni fɛnw bɛɛ lajɛlen mana baara ale tɛ se ka daminɛ o de la sa Menaka ta ani Kidali ta ni Burɛmu ni Ansongo u bɛɛ lajɛlen bɛ Gawo nin waati in na ko nka ko baara kɔni a daminɛna kalo tile 7 e ko a na se ka teliya tuguni wa ka se ka dɔ fara musow olu ka cɛsiri n'u ka faamuyali kan u ka sigidaw kɔnɔna na hakili bɛ se ka lafiya cogo min Direkaw fɛ yen
u ye baro sigi kɛ juillet kalo tile 7 ka taa bila tile 9 na min ye dire musow ye sa olu bɛ se cogo min na ka wuli ka jɔ kɛ ka faamuyali kɛ hakilina ɲumanw ni maa minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ sirabaka kasaraw la u bɛ se ka ladɛmɛ cogo min na ani ka se ka ɲɛsin u ma musolakaw jɔyɔrɔ ka bonya o la k'o ka ɲi kosɛbɛ baara in tile 3 in kɔnɔna na fala ye musaka ko a bɔra NRC maaw olu yɔrɔ segukaw fɛ yen kan bibiliki n'o ye kerecɛnnakaw ka denmisɛnninw ka kan ye kan bɛ sigi sa o sa sen kan ni o bɛ sigi sa kan bibiliki national de flambeau sɛ ale kɛlen ka denmisɛnnin 600 fara ɲɔgɔn kan kerecɛnnakaw ka bɔ segukaw fɛ yen marabolo 6 ka fara bamakɔ kan olu bɛ baara in na kabini nin kalo in tile 8 segu kan in kɔnɔna na sa n'o ye kan bibiliki flambeau in ye sa a babu ɲinanta o bɛna tali kɛ mun na kerecɛn denmisɛnnin ale ka se ka balo k'a dɔn k'a fɔ ko min ye a k'a ka tabiya a n'a ka ko filɛcogo bɛn Jésus o ka baara kɛcogo ma min ye ko in sigibaaw ye u y'a yira sa ko kerecɛn denmisɛnninw faralen ɲɔgɔn kan nin ye ala ta de bɛna fɔ u ɲɛna u ka u yɛrɛ dɔn ka se ka ko dɔn ka ko dɔn ka lakari hakilina falenfalenw bɛ kɛ fana min ye dɔnniyaw olu falenfalenw bɛ kɛ baro sugu fana bɛna kɛ sen kan fo ka taa se jɛrɛw ma jɛrɛ minnu b'a to sa kɔmasegu bɛ kɛ min ye ka taa yɔrɔbaw lajɛ n'o ye visite touristique ye farikolo ɲɛnajɛ ka taa fara ɲɛnajɛw fana kan olu bɛɛ lajɛlen bɛ a la min ye ko in ye sa a bɛɛ lajɛlen kɔni sigira sen kan association des flambeaux de l'évangile du Mali ale fɛ ɲinanta o bɛ segukaw fɛ yen yanni nin ka ban an bɛ taa yen koyi on s'en tout on est dans tout on est laïque muso minnu bɛ sikasokaw fɛ yen yaasa nakɔ baara a bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min tile kelen olu bɛ baara min kɛ nakɔ la sa n'o ye bayɛlɛmali ye ani u ka nakɔ minɛnw n'o y'u ka nakɔ yiridenw ye k'olu don ba la o kɛra juillet kalo tile 8 min ye jɛrɛ ye sa Savifɛki ale ni ka bolodi ɲɔgɔnma ni ONG Amedi fɛ sa olu ye baara in kɛ min ye sikaso musolakaw ye u bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan cogo min na ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ baarakɛyɔrɔ min b'a to u bɛ se ka dɔ sɔrɔ u ka nakɔ baaraw la cogo min na muso 20 olu kɔni welela yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ ta ka baaradaw sigi sen kan yaasa a bɛ se ka ɲɛ cogo min na u yɛrɛ bolo ka se ka kɛ u ka baara ye fala ye an bɛ taa sisan Kɔnɔwarikaw fɛ yen min ye Mamadu Awa Gasama ye a ka avocat n'o ye maître Mamadu Ismaël Konate a ye a ka bataki 2nan kɛ kunungo maître ko a ka bataki kɔnɔna na ko min ye Mamadu Awa Gasama ka affaire ye ale de ye soldadonbaga ye a la ko waleya minnu kɛra sa ko a bɛna olu ɲɛfɔ an ɲɛna ko nin waati in na ko bɛɛ k'a bila a kunna ko Mamadu Awa Gasama k'a bɛ kaso la koyi ko nka ko min ye Côte d'Ivoire kasobo min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko maison d'arrêt de correction d'Abidjan Maka ko a b'o kɔnɔna na Mamadu Awa Gasama ka ko u bɛ cogo min na bi conseil national maa don a minɛna Côte d'Ivoirekaw fɛ yen juillet kalo tile 2 tɛmɛnen o y'a sɔrɔ sa maa minnu kɔni bɛ yen ani olu maa minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen y'a bugunatigɛ dɔn k'a fɔ ko ale de Gasama ye sisan sa ko min ye kow ye maître ka communiqué la ko a ko bɛ ka ɲɛdɔn dɔɔni dɔɔni n'o ye Mamadu Ismaël Konate ye ko min ye Gasama ka ko fiɲɛ bɛ ka bɔ a ko ɲɛfɛ ko ka dɔn ko nin waati in na min ye nɔminɛli baara ye k'a bɛ sira jumɛn kan ko Gasama ko fɔlɔ a bɛ kaso la nin ye kabini juillet kalo tile 2 ko wa ko u ka kasobonba in ko a b'o o de kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛli minnu kɛlen don sa k'o bɛ maa min bolo Côte d'Ivoirekaw fɛ yen o y'u ka doyen de juge ye n'o ye juge d'instruction ye tribunal min bɛ yen n'a fɔ o ma ko première instance Abidjan plateau ko a b'o o de la mun nɔ minɛlen don ka ɲɛsin Gasama ma fala ye Côte d'Ivoirekaw ka sariyakisɛ la sa n'u ka code pénal ye ale siginiden 264 o ko ko a ye kuma ta ka ɲɛfɔ jamanakuntigi ma min bɛ jamanakuntigi ale tɔɔrɔ outrage à chef d'état filanan min bɛ yen k'o ye u ka sariyakisɛ n'o y'u ka code pénal ye ale siginiden 367 ko a ye kumaw fɔ kuma min ye nɛnini ye ka kɛ bɔlɔlɔ sira o sira k'a y'a fɔ o sira fɛ min ye ko in ye sa ko a ye fɛn fana fɔ fɛn minnu tɛ tiɲɛ ye ko in yɛrɛ kɔnɔna na sa a ka avocat ka kuma na ko min ye Mamadu Awa Gasama ye k'u ye video min yira a la k'a ko ale yɛrɛ de t'a dɔn koyi ko maa min ja bɛ video kan k'ale t'a dɔn ko avocat ka kuma dɔ dɛ fala ye nka fara kan maliyɛnw ka ko falen ka nɔgɔn sisan ka taa yɛlɛma ka kuma ngalabuti a t'u sɔrɔ baara la avocat ye min sɛbɛn ko Gasama ko ale yɛrɛ de ye video in ye ko enregistrement min b'u bolo video la ko ale don min ye kuma minnu bɛ ka fɔ a kɔnɔ o kuma ninnu fana ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamanakuntigi ma o fana ko a jɔrɔ o fana kɔrɔ sisan sa maître ko ale bɛna n'a ka sariya baara kɛ cogo minnu fɛ sa o ye Côte d'Ivoire maaw n'o ye u ka sariyabɔ maaw ye olu b'a fɛ ka baara kɛ cogo min n'u y'o bɔ k'o yira ale la ale bɛna fɔlɔ k'a ɲini u fɛ u ka magotoli kɛ Gasama ye ka kɛ ni a ka kasola ko ye fɔlɔ
k'a layɛ ni fiɲɛ bɔda bɛ se ka sɔrɔ a ye ko o de kɛ ten ale bɛna o kɛ a bɛna fɛn minnu k'o kɔnɔ o ye gasama ko a si o selen no yɔrɔ jan na ka so ko o ma nɔgɔ a bolo ani fana k'a bɛna sinsin min filanan ka fala ye ko CNT maa don n'o ye furancɛla fangabolo ye an fɛ yan ko wa fana ko min ye nin waati in na gasama ka kɛnɛya ko fana k'o tɛ ten ko wa ko a ka naaninan ye min ye o ye k'a fɔ Côte ka tɛ nationalité wɛrɛ de b'a bolo n'o ye Mali nationalité ye Maître Konate y'a yira fana k'a fɔ ko min ye gasama ye k'a kɔni kɛlen don ka nin ko in ta ni barikaba ye ko wa k'a fɔ ko a ja sirannen don k'a ja sirannen tɛ k'a hakilila tigɛlen don wa fana min ye ale maître yɛrɛ ye ko ale bɛna wuli ka jɔ kɛ se fɛn fɛn bɛ a ye sariya ko ta nasira fɛ i n'a fɔ sariyaw b'a fɔ cogo min na code pénal ivoirien k'ale na baara kɛ n'o ye ko nin ko in kɔni tiɲɛ don a kumaw bɛ ka caya fɛn caman bɛ ka fɔ a la k'ale bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ɲɛna ko o ye nin ye nin waati in na ka kɛ ni gasama ale ka ko ye fala ye an bɛ taa e fan fɛ Seko ni Dɔnko an bɛ sɔrɔ ka na o kɛnɛ kan an bɛ taa Kidali. Leka wuli k'i jɔ. Seko ni Dɔnko Maliba kɛra anw ta ɲinan kɛra an ma saɲɛ. Seko ni Dɔnko bɛ taa n'an ye Kidali fala ye kabini san 2008 san n'o y'a sɔrɔ Elhaji Gamu colonel don min ye Takini o fana ye colonel ye ministre min tun bɛ Seko ni Dɔnko kunna a waati o ye Mohamed El Mokhtar ye an bɔra yan Bamako ORTM kɔnɔna na décembre kalo la k'an kunda min ye Kidali kan ka bɔ car la yan fo Kidali car kɔnɔna na Sonefu car kun don sofɛrikɛ an yɛrɛ y'a tanu kosɛbɛ a waati Neba Solo tun bɛ délégation na Ami Wasije tun bɛ a la ani balanifɔla wɛrɛw ministre olu wele sabula san o san Mali kɔnɔ rentrée culturelle tun bɛ kɛ fala ye k'a ta o san na fo sisan nin jɛrɛ min filɛ nin ye a ɲɔgɔnna ma kɛ Kidali Sidi min filɛ nin ye Sidi fana tun ye animateur ba de ye Kidali i ye fɛn o fɛn ye ko gintan don Kidali Sidi Elmedi Elbaka ale tun b'o ɲɛma dɛ wa denmisɛnninw ka foyi tun tɛ kɛ ni a tɛ min na a san na ale yɛrɛ de anw ka siyɔrɔ ko onzon couché ale de y'o ɲɛnabɔ nka bi ala y'a to a garisigɛ donna ORTM directeur la Sidi Elmedi Agbaka n'i ye a ka bugunatigɛ lajɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ale de kɛlen k'a sɛbɛn ko Kidali respire le Mali Sidi min filɛ nin ye fala ye bila ko tɛ a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri ka se ka maaw fara ɲɔgɔn kan Kidali kɔnɔna na cɛw ni musow dugudenw bɛ se cogo min na ka nisɔndiya o la salongo min ye Kidali ka dɔgɔkun kelen ɲɛnajɛ in ye a y'a baara sigi sen kan ko ɲɛna a bolo o y'a sɔrɔ jateminɛw la sa a yira k'a fɔ ko san 10 ni ɲɔgɔnna ma kɛ Kidali kɔnɔna na ɲinan tuguni u y'a ta k'a sigi n'o o ye dɔgɔkun kelen ye ɲinan ta denfaya bɛ baro kɛlɛtigi bolo n'o ye général de division Umaru Baro Jara ye ale de ye ɲinan ta denfa ye o de la sa Kidali yɛrɛ ɲɛ b'a la cɛ nin ye Kidali de ye han balontan terrain de filɛ nin ye ta ne e yɛrɛ ɲininkali b'a kɛ na ko yɔrɔ wɛrɛ don wa Sidi denmisɛnninw ye ballon tan u ye basket kɛ u ye dɔn kɛ u tilala tuguni ka conférence sigi sen kan conférence minnu kɔnɔna na Kidali yɛrɛ bɛ se ka yiriwa cogo di Kidali bɛ se ka kɛ cogo di école karamɔgɔ minnu bɛ Kidali kɔnɔna fala ye u nana denmisɛnninw nana musow nana cɛw nana bɛɛ lajɛlen nana ka na fara ɲɔgɔn kan ani wolomasiri tabaw ka dɔgɔkun kelen ɲɛnajɛ in k'ale kɛ an bɛ min na hakilila jigin kɛ dɔrɔn mɔgɔw la o ye k'a yira k'a fɔ nin waati in na min ye Kidali yɛrɛ kɔnɔna na bi maa caman sɔnna k'a fɔ ko dɔ kɛra ten maa i ka y'i faso de la an ka taa an ka sigi an ka bɛn an k'a lajɛ jamana bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na an bɛ mɔgɔw hakilila jigin k'a fɔ min ye Sidi ye ale yɛrɛ ye sɔrɔdasiw dɛmɛ kosɛbɛ san 2012 san 2013 san 2014 a yɛrɛ nana siɲɛ caman ni jaw ye k'an to tiledu la an n'a ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ
conférence caman kɛra la a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ armée a ka segili ani ORTM segili la Kidal fala ali tuma min na Bamanjuwale kɛbaw bɛ Kidal kɔnɔna na Sidi kun y'i jija ka ORTM dayɛlɛ a tun bɛ baara kɛ i b'a dɔn ko a tun bɛ taama sen de la ka taa ka élément ci depuis a kelen de ye ORTM baarakɛla ye Kidal fo sisan a ye équipe sɔrɔ fo kana kɛnɛ sigi donc an b'a fo Kidal yɛrɛ sur le Mali o kɛra bɔlɔlɔ siraw fɛ o kɛra siraw fɛ o a y'o fɔ fan bɛɛ fɛ k'o bugudatigɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la wolomasiri tabaw k'u dɛmɛ su ani tile jamana bɛ se cogo min na ka se ka baara kɛ min ye burudamɛnw ye minnu bɛ yen n'olu ko ko faso an'olu caman ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka wulikajɔ kɛ Sidi bi an bɛ se k'a fɔ jamanakuntigi n'o ye Furancɛla fanga ye ale ye médaille 2 d'a ma médaille de mérite nationale o dira a ma effigie abeille min ye chevalier de l'ordre national ye a y'o fana sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ nin wagati laban in na fana min ye sɔrɔsilakaw ye u caman na a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kuma tɛ min ye u ka ko kuncɛli la colonel major Dawuda Sagara ni ale ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye babu kuncɛli la sa kunungo a y'u wele tilelafana dunna fala ye tilelafana dun in kɛnɛ kan min ye Sagara ye a ye u fo u ye nin waleya min kɛ nin ye ka ni kura fiyɛ Kidal la n'o ye semaine culturelle in ye olu b'a kɔkɔrɔ bi u b'a kɔkɔrɔ sini baara mun kɛra ko a ɲɛna kosɛbɛ Sidi n'a ka cɛdenw ko k'u fo ko ala ka san wɛrɛ ta yira an na babu a kun cɛra ni tilelafana dun in de kɛnɛ kan kunungo min ye Mali sɔrɔdasiw olu dagayɔrɔ la Kande ale kɔnɔna na sabula kan 2 de bɛ Kidal min bɛ Kuluju la dugu yɛrɛ kɔnɔna na o ye kan général Ablaye Sumare ye ale de ye kan fɔlɔ ye filanan in o de bɛ aéroport fanfɛla la dugu ale bɔda fan fɛ ka taa min ye Tezawaten ale sira Tesalit sira a b'o ni Agolok sira o ni ɲɔgɔn cɛ yen kɔni yen fɛrɛlenba don ni armée mɔgɔ kɔni bɛ yen i bɛ fɛn caman ye hali hélico ni fɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ jigin ale de kɔnɔna na nka yɔrɔ dɔ in ale gundo ka ca donc an bɛ Sidi fo wulikajɔ ni cɛsiri la ani nin baara kɛcogo ɲuman na ka Kidalikaw ɲɛnajɛ dɔgɔkun kelen b'a fɔ n ala ka san wɛrɛ ta yira an na nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya mun dira ma Falaye Keyita fɛ ne yɛrɛ ani Keba Jalo a k'an bɛɛ waati wɛrɛ. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45